Sibiri juin kalo tile 20 san 2026 DMS TV channel muso oni ce oni yatuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli an tanu ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sananga dase an ka bi kunnafonibaw ma ne ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a cariliya ne ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wala kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirimɛ banbaci walimaw ɲini na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɔ k'olu ka lakana sabati u sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 min an ka état-major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔ a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2026 ko min yɛrɛ kɔnɔ a ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération ba dɔ kɛ Jema localité yɛrɛ kɔnɔ ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Kayi région yɛrɛ de kɔnɔ na état-major ka kɔrɔfɔ la ko opération yɛrɛ kɔnɔ dajara an ka Mali fintigilakaw la kosɛbɛ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔnɔ senfɛ ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'u sera ka banbaci wale maa caman faga banbaci wale maaw ka bolimafɛn dɔw bolo dara o caman fɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ kan ni opération yɛrɛ kɔnɔ senfɛ wale min yɛrɛ kɔnɔ kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔnɔ na ko dimi juguba de don na banbaci wale maaw la Jema localité yɛrɛ kɔnɔ na ni an ka Bamako direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka contrôle la an ka jamana tajimafɛn feere yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni forodi ale ni tajimafɛn yɛrɛ kɔni feereli tilenbaliya kɔnɔna na ka dankari o ko nin bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako DRCC maaw ye k'olu opération dɔ kɛ an ka Bamako kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo la tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni maralen kan yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni kun ye tajimafɛn ko gɛlɛn ye o kun bɛ ka segin ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu tɛ sɔn ko in ka kɛ bilen ka d'a kan sanga ani wagati u b'u cɛsiri ne ka solution yɛrɛ kɔni ɲini ka ko in yɛrɛ kɔni kunbɛn o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko kunu juma juin kalo tile 19 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye camion citerne 796 ye ko kɔni donna an ka Bamako kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni donna nataw yɛrɛ kɔnɔna tajimafɛn ko mako min yɛrɛ kɔni bɛ ka commencer ka na an ka Mali jamana kɔnɔ ka dankari o la teliya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni banbaci walimaw jugɔrɔmadobaga n'u kɔkɔrɔbadobagaw yɛrɛ kɔni walima minnu yɛrɛ kɔni b'u ka promotion kɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka ni man yɛrɛ kɔni k'a sɔrɔ sirafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛw la walasa u kana se ka wale nin kɛ an ka Mali jamana kɔnɔ na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali sɔrɔko minisiri ni o ye Alu Seni Sanu ye ale kɔni ye maa 10 yɛrɛ kɔni ta ni ka o maa 10 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta jamana kɔnɔ na ni k'u tɔgɔ yɛrɛ kɔni don an ka jamana ka liste nationale des sanctions financières yɛrɛ kɔni na walasa ni maa 10 yɛrɛ kɔni bolo kana na se ka da u ka wariw yɛrɛ kɔni kan bilen an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a fɔ an kun y'a fɔ ye cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko cɛ maramafɛntigi dɔ olu kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ka aéroport international Jori Amani yɛrɛ kɔni ma ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Niamey yɛrɛ kɔni o ye Niger faaba ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ni don kofɔlen sufɛ min yɛrɛ kɔni Niger ka lafasali minisiri yɛrɛ kɔni ale taara communiqué kɛ Niger telesoba yɛrɛ kɔnɔna walasa attaque yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ale ni bilan min bɔra attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko se ka o kunnafoniya ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da Niger jamana kɔnɔ ale ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo kan alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 banbaci walimaw taara binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ka aéroport international Jori Amani yɛrɛ kɔni ma ni bɛ Niamey mara kɔnɔna na ka sanga ni o attaque yɛrɛ kɔni hayla k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Union africaine yɛrɛ kɔni ko olu kɔni ye communiqué yɛrɛ kɔni kɛ juma tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2026 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'u ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana yɛrɛ kɔni ma ni wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ
wagati min na i n'a fɔ ko bi kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kun bɛ Moyen-Orient region yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni o daminɛna États-Unis Israël yɛrɛ kɔni fɛ février kalo tile 28 tɛmɛnen san 2025 an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dankarila kɛlɛ in na ka d'a kan araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale ni Iran jamana ɲɛmaa olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u bolo nɔ bila protocole d'accord dɔ yɛrɛ kɔni na ni protocole d'accord yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana ɲɛmaa fila ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛ ye k'u bɛ dankari o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa min yɛrɛ kɔni ye Iran ale bɛ détonateur mise yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi n'o kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci walima u ɲinini na walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana ye k'o lakana sabati wale min nana kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛ u ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2026 ko min y'an ka Mali fintigilakaw ko opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Jema localité la ni yɛrɛ kɔfɔlen bɛ Kayi région kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération in senfɛ min y'an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka dimi juguba de don banbaci wale maaw la état major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu min yɛrɛ kɔni ma a kɔni yira la k'a fɔ ko ni banbaci wale jɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni kun bɛ ka wale jugu de ta ni ka civiliw yɛrɛ de kɔni sɛgɛrɛ ko k'u to u ka wale jugu ni yɛrɛ de kɔni na min y'an ka Mali fintigilakaw o kɔni taara dankari ma ni yɛrɛ kɔni ka ɲɛnɛmaya la état major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra kunnafoniya kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maa dɔw ye k'u bɛ ka taa wale jugu yɛrɛ kɔni ta ni ka civiliw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min y'an ka Mali fintigilakaw olu ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni wele walasa ka se ka taa banbaci wale maa ni yɛrɛ kɔni kɛlɛ k'an ka Mali fintigilakaw ka bolofara min yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa banbaci wale maa ni yɛrɛ kɔni kɛlɛ k'o bolofara in yɛrɛ kɔni selen banbaci wale maa ni yɛrɛ kɔni ma ko an ka Mali fintigilakaw ni banbaci wale maaw karila ɲɔgɔn na u ye kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛ ko an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka kɛlɛ ɲɛdɔn o kɛra sababu ye ni fanga fɛn fɛn kun bɛ banbaci wale maaw la ni kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o fanga nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni neutraliser ka bɔ yen nɔ wa min y'an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci wale maa caman fɛnɛ faga an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw ale ni banbaci wale maaw ka ni kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilan provisoire min yɛrɛ kɔni bɔra o kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maa min yɛrɛ kɔni fagara an ka Mali fintigilakaw fɛ k'o ka ca ni banbaci wale maa 30 ye ko min y'an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da moto 15 ka ni opération in senfɛ wa min yɛrɛ kɔni ye fɛn pɛrɛnta caman ye k'an ka Mali fintigilakaw sera ka tiɲɛni don o caman yɛrɛ kɔnɔna ni opération in senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw sera ka tiɲɛni don banbaci wale maaw ka ni fɛn pɛrɛnta caman minnu yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yira la k'a fɔ ko fɛn pɛrɛnta nin yɛrɛ kɔnɔna ko 6 kun bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen dilanni yɛrɛ kɔni banna wa u kun pɛrɛnnen don ka walejugu kɛ n'a ye ko 4 wɛrɛ yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ fɛn pɛrɛnta nin yɛrɛ kɔnɔna o 4 nin yɛrɛ kɔni dilanni yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na o baaraw yɛrɛ kɔni kun ma ban kan ni yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw sera ka bolo da ni fɛn nin bɛɛ lajɛlen kan ni k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni banbaci wale maa ninnu kana na walejugu kɛ n'a ye jamana in kɔnɔna na min y'an ka état major général des armées communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔ a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo u ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka kɛlɛ ɲɛdɔnna ni opération in senfɛ wa communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna état major bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'alisa u bɛna continuer banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛli ale ni u bɔnɛni na u ni na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo ka taa fɔ min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw n'olu si la tunna ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na kuma min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw ye halisa olu bɛ ka continuer u ka opération de contrôle la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn détourner walima k'a feere sɔngɔ la état ma sɔngɔ min fɔ ka o ko in yɛrɛ kɔni kɛlɛ ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ DRCC maaw ka brigade dɔ ye k'olu kɔni taara contrôle dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na contrôle min yɛrɛ kɔni kun cɛla n'u bolo dali ye tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni maralen kan n'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko maa minnu kun kɛmɛ ni ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni mara ni yɔrɔ kofɔlen na k'u kun bɛ ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni mara tilenbaliya de kɔnɔna na DRCC maaw ka brigade min yɛrɛ kɔni taara ni opération yɛrɛ kɔni kɛ olu kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu taara bɔ ni tajimafɛn baden min maralen yɛrɛ kɔni kan ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni kun maralen yɛrɛ kɔni kun don kuruba dɔ de kɔnɔ kuru min yɛrɛ kɔni ye
compagnie de transport maa dɔw yɛrɛ de kɔnta an ka jamana kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn kofɔlen ye ko maa minnu yɛrɛ kɔni ta don o ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ tilenbaliya kɔnɔna na wa o tun bɛ k'a mara lahalaya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tun bɛ jamana ka sariyaw yɛrɛ kɔni violer an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye an ka Bamakɔ DRCC maaw yɛrɛ kɔni olu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa nin tajimafɛn in bɔra yɔrɔ min ka o dɔn ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni na bɛ nin tajimafɛn yɛrɛ kɔni mara yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛli ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn walasa maa ninnu ɲakili min ka kɔ ka se ka da o ka don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tajimafɛn ye maa minnu yɛrɛ kɔni ta ye o ma dɔn fɔlɔ min yɛrɛ kɔni a ka DRCC maaw ye u ka kumaw kɔnɔna u bɛ sinsin kan kosɛbɛ halisa olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an ka jamana tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni o ko min na fɛn fɛn bɛ kɛ tilenbaliya kɔnɔna na ka o kɛlɛ ko olu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana opérateurs yɛrɛ kɔni ma ko sariya fɛn fɛn sigin bɛ jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni kan ko min opérateurs k'u jija u ka o sariya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato n'o tɛ ni bolo dara u ka sanction gɛlɛnman bɛ ta ni ka u kɔni sɛgɛrɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité ye halisa olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni an ka jamana ka tajimafɛn ko ye ka basigi don o la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kunun juma juin kalo tile 19 san 2026 sɔgɔmara joona nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati ko camion citerne convoi ba dɔ donna an ka Mali jamana kɔnɔ n'a kɔni yirala k'a fɔ ko ni camion citerne convoi yɛrɛ kɔni ka ca ni camion citerne 796 ye ko a tajimafɛn yɛrɛ kɔni sera an ka Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lakana yɛrɛ kɔnɔna wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tajimafɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni maralen don dépôt yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko walasa min yɛrɛ kɔni ni tajimafɛn yɛrɛ kɔni olu kun ka se ka don jamana kɔnɔna na lakana hali ni lafiya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni olu de ye u cɛsiri ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni escorter depuis a tayɔrɔ la ni ka donna ye f'an ka Bamakɔ kɔnɔna na o opération min kɛra an ka Mali fintigilakaw fɛ ni u ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni escorter ni ka donna an ka Mali jamana kɔnɔna na o opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka mesure kɛrɛnkɛrɛnnenw tali la u ye mesure kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ta walasa an ka jamana siraba minnu bɛ yen nɔ ni feere ni sanni ko baaraw bɛ kɛ o siraw yɛrɛ kɔni sanfɛ k'o sira nin yɛrɛ kɔni lakana sabati ale ni ka se ka jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ sanga ani wagati kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin tajimafɛnba min donnen filɛ nin an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn ko mago bɛɛ lajɛlen ɲɛ ko jamana kɔnɔdenw mobili bolilaw fo ka taa se entreprise yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen min ta sɔrɔ nin tajimafɛn ko in yɛrɛ kɔni na walasa baaraw yɛrɛ kɔni bɛ se ka continuer cogo min jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni camion citerne nin yɛrɛ kɔni bɛ na wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali autorité ye olu kɔni bɛ k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye tajimafɛn o ka se ka sɔrɔ jamana kɔnɔna na sanga ani wagati wa ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka basigi yɛrɛ kɔni don an ka jamana tajimafɛn suguw yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali sɔrɔ ko minisiri ni o ye Alu Seni Sanu ye ale kɔni y'i bolonɔ bila arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔni na arrêté min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko minisiri ale bɛ an ka Mali jamana kɔnɔden 10 yɛrɛ kɔni ta ni ka olu tɔgɔ yɛrɛ kɔni fara an ka jamana liste nationale des sanctions financières yɛrɛ kɔni kan wa ko ni maa 10 minnu yɛrɛ kɔni farala nin liste yɛrɛ kɔni kan ko ni maa 10 nin yɛrɛ kɔni ka fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛna geler an ka jamana kɔnɔna na kalo 6 kuntagala yɛrɛ kɔnɔna na ko wa a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ tila ka fara ni kalo 6 in kan don n'a nataw la an ka sɔrɔ ko minisiri filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorité ka cɛsiri baara la walasa ka se ka banbaciwale maaw jukɔrɔmadonni ni nafolo yɛrɛ kɔni ye ka o ko in yɛrɛ kɔni kɛlɛ ale ni maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ musaka bɔ ni ka don fɛn na fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni don jamana ka lakanako yɛrɛ kɔni na ni an ka Mali autorité ka mesure in bɛ tali kɛ o fɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlɛli la jamana in kɔnɔna na sɔrɔ ko minisiri filɛ ka ni maa 10 minnu sugandi ni ka sanction financière yɛrɛ kɔni ta ni ka olu sɛgɛrɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko maa 10 nin yɛrɛ kɔni tɔgɔ sɛbɛnna nin fɛn in na ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko ni maa 10 nin yɛrɛ kɔni b'u k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni kɛ hali dogo t'a la u b'u ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale jɛkulu JINIM ale ni FLA maaw ma ko maa nin yɛrɛ kɔni bɛ banbaciwale yɛrɛ kɔni promotion kɛ u bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ maa jugu dɔw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka banbaciwale kɛ an ka jamana kɔnɔna na ale ni min ye banbaciwalew yɛrɛ kɔni kɛli nɔgɔyali ye an ka Mali jamana kɔnɔna na maa nin yɛrɛ kɔni bɛ ka o baara nin bɛɛ lajɛlen kɛ o yɛrɛ de kɔni na min an ka Mali autorité kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka maa nin yɛrɛ kɔni sanction financière ta ni ka ɲɛsin u ma an ka sɔrɔ ko minisiri filɛ ni ka ni maa 10 min yɛrɛ kɔni sugandi ka olu yɛrɛ kɔni fara ni liste in kan o maa 10 nin yɛrɛ kɔni ye Amada Ag Bibi Abala Ag Amzata Mohamed El Maulud Ul Ramadan Boubacar Soumaoro n'ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ a ka jamana kɔnɔna na ni Buba Fane de ye Mali Konate Seku Tunkara Kadijatu Fofana Cheikh Mohamed Cherif Kone Yusuf Doumbia ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Del Folo yɛrɛ de kɔni ye ale ni Ismaël
Ismaila Sako an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'a ka Mali sɔrɔ ko ministre a kɔni ni maa 10 yɛrɛ de kɔni ta ni ka sanction financière ta ka ɲɛsin ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ma ko ka sanga ni nin arrêté ministériel yɛrɛ kɔni tali ko ni maa 10 yɛrɛ kɔni fɛn fɛn bɛ u bolo o bɛ se ka kɛ so mobiliw wari minnu bɛ u bolo ko yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni gelelen don nin kalo 6 kuntagala kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana établissement financier yɛrɛ kɔni k'a laɲini n'o fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ sɔrɔ ko ministre filɛ ni ka sanction ta ka ɲɛsin ni maa 10 yɛrɛ kɔni ma ka sanction yɛrɛ kɔni labaara ko n'o tɛ min yɛrɛ kɔni an ka établissement financier yɛrɛ kɔni sanction bɛ se ka ta ni ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa 10 yɛrɛ kɔni u ka fɛn fɛn mana kɛ Mali jamana kɔnɔna na a kɛra so ye a kɛra u ka entreprise ye k'u kɔni bɛ wari sɔrɔ o ko la ko bɛɛ lajɛlen gelelen don u bolo tɛ se ka da o wari ninnu yɛrɛ kɔni kan nin kalo 6 kuntagala in kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 sɔgɔmara joona yɛrɛ kɔni fɛ cɛ marimafɛntigi dɔw taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ka aéroport international Jori Hamani ma ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Niger yɛrɛ kɔni faabari la ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni don kofɔlen ye sufɛ min yɛrɛ kɔni Niger ka lafasali ministre ale kɔni bɔra ni ka taa communiqué kɛ Niger kunnafonidisoba la communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna na bilan min bɔra o la lafasali ministre u bɛɛ lajɛlen da Niger jamana kɔnɔdenw tulo kan Niger ka lafasali ministre ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko nin don kofɔlen na min yɛrɛ kɔni ni cɛ marimafɛntigi ninnu ye u y'u ka binkani wale yɛrɛ kɔni daminɛ don kofɔlen sɔgɔmara fɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 de ye ko attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Niger ka fintigila ka 11 de faga ko min yɛrɛ kɔni Niger fɛnɛ ka jamana kɔnɔden filɛ k'olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni ni tora banbaci walima ka binkani wale in na ko Niger jamana kɔnɔna na maa 4 fɛnɛ bɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jugina k'u dabɔ ni binkani wale in na ko banbaci wale mɔgɔw ka fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa 22 olu yɛrɛ de kɔni fagara Niger ka fintigilakaw fɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération in kɔnɔna na olu sera ka u bolo yɛrɛ kɔni da banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛminan caman yɛrɛ kɔni kan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Niger autorités kɛmɛ ni k'u bolo da maa 20 kɔ bɔɲan ko yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka bisiya maa minnu na k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni banbaci wale maa ninnu jukɔrɔma don walima ko banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni don Niger ka lafasali ministre ka kuma kɔnɔna a b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔnɔna ni binkani wale ni yɛrɛ kɔni kɛ ko maa ninnu yɛrɛ kɔnɔna taxi 2 ale ni mobili 1 yɛrɛ de kɔnɔna ko ceinture yɛrɛ kɔni tun bɛ maa ninnu yɛrɛ kɔni cɛ la ceinture minnu yɛrɛ kɔnɔna fɛn pɛrɛntaw de tun b'a la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale ma k'u tun ye ni binkani wale yɛrɛ kɔni labɛn ko wa u tun bɛ fɛ ka wale juguba de kɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana yɛrɛ kɔni ma ni attaque in senfɛ ne Niger autorité mɛw bɛ hakilisi kuma fɔ Niger jamana kɔnɔdenw k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Niger fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko bɛ Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ko halisa min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu b'u cɛsiri ka continuer banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bɔnni na u ni na jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni Niger jamana yɛrɛ kɔni a bɛ hommage ba kɛ ni ka ɲɛsin a ka fintigilakaw ale ni civil yɛrɛ kɔni ma fɛn fɛn ni tora ni binkani wale yɛrɛ kɔni na wa u bɛ nɔgɔya da dugawu dɔ kɛ ni ka ɲɛsin maa ma minnu yɛrɛ kɔni jogina ni binkani wale yɛrɛ kɔni senfɛ ka sanga ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 a kɔni yirala k'a fɔ ko kunu juma juin kalo tile 19 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Union Africaine Commission président ye ni o ye Mahmoud Ali Yusuf yɛrɛ kɔni hali bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ Union Africaine maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko ni binkani wale min kɛra ni ka ɲɛsin Niger ka aéroport international Jori Hamani yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye Union Africaine maaw ye k'u yɛrɛ kɔni bɛ binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna togo jugu la Union Africaine Commission président ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ a ka condoléance yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin maa somɔgɔw ma minnu yɛrɛ kɔni ka mɔgɔ ni tora ni binkani wale in na wa u b'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin Niger autorités ale Niger jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma nin wagati in kɔnɔna na a bɛ tila ka nɔgɔya da dugawu dɔw kɛ ni ka ɲɛsin maa ma minnu yɛrɛ kɔni jogina Niger jamana kɔnɔna na ni attaque in yɛrɛ kɔni senfɛ Union Africaine Commission président ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ
Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan ko Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka teliya ni attaque kɔfɛ ko de kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale man yɛrɛ kɔni bali u ka wale in na wa o ye fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka Niger yɛrɛ kɔni ka ni aéroport kofɔlen yɛrɛ kɔni lakana Mahmoud Ali Yusuf ka ni communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Habe Sise ka kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni Union africaine ko a ka solidarité yɛrɛ kɔni bɛ Niger ni wagati gɛlɛn kɔnɔna na ko wa min yɛrɛ kɔni Niger ye a ka dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Union africaine maaw ye k'alisa u pɛrɛnnen don ni ka Niger yɛrɛ kɔni dɛmɛ banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛli la Niger jamana kɔnɔna na wa a bɛ tila k'a jira k'a fɔ ko Union africaine yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko jamana fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o jamana nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛn tɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛlɛ o b'o yɔrɔ na ko min Union africaine yɛrɛ kɔni a pɛrɛnnen don ni ka o jamana nin bɛɛ lajɛlen dɛmɛ walasa u ka se ka bɛn ale lakana yɛrɛ kɔni sɔrɔ u sigiyɔrɔw la Union africaine maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta kɔfɛ min fɛnɛ ye Benin jamana ye ale kɔni bɔra ni k'a ka condoléance kɛ ale ni k'a ka jukɔrɔma dɔ kɛ ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ma ni wagati gɛlɛn nin kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma